بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تفيلا جبا ومبوفون إسلامك فولي هنو يالك كيشنا كهنا كبركة أمبلا وتلا دلي على كوكا أني أو بلا جلنا بو أنسينا كنا يونسر عنا جمكان حكم كنا لانوي دين بروي مي جمكان نبي ولي كسي كرمهما أني كرمه بسم الله ولا سك بروك نيوي دين كنا فوننا bi an keleme ka an karamo ani an jenyon bisimda an kenen konnala noy Abubakar Yaqub Dukure Abubakar Yaqub Dukure ni te an chien folay anaka sigi ni kenen ka Muhammadu banga baro jatemine do kun teminuna an kumana an sigira ni kenen ka baro ke feno ka min nafa ka bon kosobe noy danteme wole munu be ka danteme wole ke ni islamiyya to koy fo ka nasi chienli ni faali ni bengali uma ni islamiyya to koy na keleme ka kesobe ka gelya do islamiyya jamana chama konnala ka gelya la se jamana deun chama ma anda sira o danteme wole yere muni ani toko munu be ka fama be ni fili toko do anda sira la fo ka tasi sira munu be mala si ulu la bi ani an karamo binaje ka baro to continue na fantu ledu di o ma tuamina ayana nga do nga baro konna me an karamo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ami hakli jigi ka fa an karamo Sheikh Abubakar Yaqub Dukure ali islam demsenu ka tom mino na fama ko plateforme des jeunes musulmans et des patriotes du Mali o nyama bay ali an karamo ina fa anya fo kuma damne la chumna anga baroi a nafa bonya kama anya nyini kan sigi fulane ke wala sa anda masika si femuma dogun temelen ko nanga baro temelen ko nala anga si uma anga baro temelen na idasra yoro ma min nafa ka bon ko so ne be fe kan anga sinsi orokan o jume ango temesira mun meno no marahilu mun be min ma be temesira mun fe fo kata si danteme wali man dine to koy o doko nala anda sira wajulu ke chuguma no dine lase chugo dine famu chugo ani dine lase chugo mune bi wolo kala se ama woroina alhamdulillah wa rabbil alamin wa salatu wa salam ala al-mabus rahmatan lil alamin ojini ngali jarani Ustaz Kane ambi fo ka an lage ba bela jelen fo ya fo chugo mi anga sigi temelona anda sira ni zahira ima no phénomène mimbe ka islamé jamano segembi na be ka islamo segen parce que en bas foti ni ya jatemne kaba ko yere mi Ustaz Kane ni ya soro ko yere dabora jihadu de kama ba fu ya fo chugumi dabora ka islamé ade deme mais kele mbi ka islamé jamano de kono kele mi ka ke islamo de contrôle o be famu jogodi te famu kele mi willa ka islamé ademe o kele bi se attaquer islamé contrôle ni islamé jamano kono jogodi ma te famu ita me ka fo o be kele mi na islamé jamano la ita me jamais ka fo ko bo kele nyona jamano la min te islamé jamano mado be se ka binganu ne fam ka bo mais kata kele bulu yere ta ka nyeshi jamana maka nyeshi jamana du maka nyeshi botokero maka nyeshi islamema ka kla ka foko be ka ka islamea deme alors o kabako e kosbe ko ina ale bara min fleni ye aspect do fo no e wajulu kechu o ba kono kosbe wajulu kala yere ka la ali aka tabia anaka wajulu kechu o be ko ngono kosbe parce que o be ale wole ko radicalisme tashaddudu extrémisme mais nabe na kuma fanfe kosbe abe don tashaddudu kornala no ye ka kuma fo ka geleya abisika ke radicalisme fanaye oye mogo munumbu pour kosbe u ka hakila la nyeni taxi infamu tande donc aka gelen kosbe ati bo kono wati mogo re mogo min to kono donc nimbe fenkelen ni ya jatibne kira kuma na nimbe kan sallallahu alaihi wa sallam kira kuma na nimbe kan aye afraw fana fayin mais nala sunu amina do fraw kono inshallah mais nantara kira ka hadisa do be
n'an y'o lajɛ an bɛna ye k'a fɔ al-aduwwul haqiqi lil umma huwa min baynina yani an yɛrɛ ka umma in an ka nation in kira manto in a jugu belebele yɛrɛ o tɛ kɛnɛma koyi ko o bɛ umma yɛrɛ kɔnɔ de awɔ an kana ɲini yɔrɔ jan an kana taa ɲini kɛnɛma silamɛya jugu belebele kira manto in jugu belebelew a bɛ manto in yɛrɛ kɔnɔ an bɛ taa ɲini de fɔlɔ o kɔrɔ tɛ ko jugu wɛrɛ t'an na dɛ kɛnɛma jugu bɛ yen mɛ ko al-haqiqi jugu yɛrɛ belebele o bɛ umma in de kɔnɔ kira bɛna o fɔ an ye insha Allah yatakallam bilisanina i bɛ taa sɔrɔ jugu in a b'an yɛrɛ de cɛ la a bɛ kuma n'an nɛnkun ye an bɛ kuma cogo min a fana bɛ kuma ten de i ye n faamu o dalilu in an b'a sɔrɔ kira b'a fɔ qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam du'atun ala abwabi jahannam ko wajulukɛlaw bɛ yen minnu bɛ jahanɛmɛ yɛrɛ da de la koyi mɛ u bɛ ka wajulu kɛ mɛ u jɔlen don jahanɛmɛ da de la olu tɛ alijinɛ sira kan dɛ olu jɔlen don déjà jahanɛmɛ da la quoi u pɛrɛnlen don ka don wa n'i tugul'u kɔ a bɛ don ɲɔgɔn fɛ mɛ u bɛ wajulu la u b'a fɔ qala Allah u b'a fɔ qala rasulullah nin tɛ ne ka kuma ye dɛ kuma in bɛ Bukhari de kɔnɔ wa kira de bɛ k'a las'a ma sallallahu alayhi wa sallam donc ko ja an k'a dɔn k'a fɔ ko wajulukɛla bɛɛ tɛ sira ɲuman kan k'an k'a dɔn k'a fɔ wajulukɛla bɛɛ tɛ weleli kɛ ka taa alijinɛ ma ko wajulukɛla dɔw bɛ yen i b'a ye u bɛ ka kuranɛ kalan u bɛ ka hadisa fɔ ayiwa mɛ k'u bɛ ka aw wele ka taa jahanɛmɛ de ma kira yɛrɛ ko tɛ du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilayha qadhafuhu fiha ni mɔgɔ min ye o wajulukɛ kan ninnu fana lamɛn ka tugu kɔ u b'i kɛru jahanɛmɛ kɔnɔ dɛ kira de bɛ ka fɔ o wajulukɛlaw bɛ yen sahaba dɔ de bɛ yen ko Huzaifa ka kegun kosɛbɛ Huzaifa ma sɔn kuma in ka taa k'ale dan parce que fo ka kuma in walawala de wajulukɛlaw n'i y'o fɔ n'a ma walawala an bɛɛ bɛ siran dɛ donc Huzaifa ye kira ɲininka sallallahu alaihi wa sallam a ko kira ma ya Rasulallah sifhum lana o maa ninnu ɲɛfɔ an ye dɛ an ka se k'u dɔn an cɛ la komi u b'anw de cɛ la u bɛ silamɛw de cɛ la u bɛ umma in de cɛ la u fɔ an ye pour que an ka se k'u dɔn n'an y'u dɔn an b'an yɛrɛ kɔrɔsiw la donc kira ko Huzaifa ma hum min jildatina Huzaifa a dɔn k'a fɔ k'o ye anw yɛrɛ dɔ de don koyi an yɛrɛ dɔw de don u tɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ ayi u bɔra anw yɛrɛ de la anw yɛrɛ dɔw de don hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina wa u bɛ ka kuma n'anw nɛn de ye fana n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ wajulukɛla bɛ wajulu kɛ cogo cogo a b'a kɛ ten a bɛ na ni kuranɛ ayaw ye a bɛ na ni hadisaw ye a bɛ na ni asaruw ye a bɛ na ni qisasuw ye a bɛ na ni fɛn caman ye donc u bɛ kuma ni anw yɛrɛ nɛn de ye an bɛ min fɔ u fana b'o kelen de fɔ qala Huzaifa fama ta'murni in adrakani dhalik a ko kira ma sallallahu alaihi wasallam o kuma ya nabi Allah e bɛ se ka ni yamariya ni mun ye i bɛ n bilasira ni mun ye i bɛ n ladi ni mun ye ni o maaw nana ne sɔrɔ yen n'o waati ye n sɔrɔ yen kira ko a ma sallallahu alaihi wasallam a ko talzamu jama'atal muslimina wa imamahum n'o waati kɛra ka maa min sɔrɔ yen ayiwa ko i bi a fɔra ye min ye i bi to silamɛ jama kɔ a n'u ka imamu u ka ɲɛma ɲɛmaba kelen min mana kɛ silamɛw la o silamɛ jama in olu bɛ sira min kɔ to o kɔ i ka kisi b'o de la n y'a f'i ye n ko Huzaifa in ka kɛ kosɛbɛ ala k'an n'a sara parce que a y'a nafa ɲininkali ninnu na kosɛbɛ fa iza lam yakun lahum jama'a Huzaifa ko bon ni jamakulu ninnu ma kɛ wala imam wa almamite islamɛ jama tɛ yen wa almami tɛ yen Huzaifa y'a ɲininka o la rasulu ko a ma qal fa'tazil tilka alfiraqa kullaha o ni silamɛ jamakulu tɛ yen Huzaifa jamakuluba min ni ɲɛmaa b'a la ko bɛɛ bɛ se ka tugu o kɔ ka don o kɔnɔ ko donc n'o tɛ yen donc sira fɛn fɛn bɛ na sa k'a fɔ ko ale ta de ka ɲi a bɛ tɔw bɛɛ bugɔ ka bɔ yen kira ko k'a firaku bɛɛ to yen i tigɛ ka bɔ a bɛɛ la donc nin y'an dolen ye
firaku ko de la tasira ko ni an donnen o de la parce que k'a waati bɛ na kira bɛ ka kuma kan an t'o waati de kɔnɔ bi Uzaifa ko donc ni jamakuluba kelen ma sɔrɔ yen silamɛw la imamu kelen ɲɛmaa kelen bɛ u la bɛɛ b'a to ta la n b'a kɛ cogo di o waati o dun wajulikɛlaw cayara ayiwa bɛɛ ko k'ale ta de ye tiɲɛ ye an bɛ dɔ in kɛ kafiri an bɛ dɔ in bɔ diinɛ kɔnɔ k'a gɛlɛya k'a fɔ k'a gɛlɛya anw ta n'i bɔr'o kɔ i tɛ don alijinɛ kɔnɔ anw ta o de ye firika najiya ye n'i tugula anw ta in de kɔ i bɛ kisi bɛɛ ko ten yala a bɛ ɲagami sa kɛra k'o la ko ni silamɛ jamakuluba kelen ma sɔrɔ o waati ɲɛmaa kelen bɛ silamɛ minnu na k'i k'a tasira bɛɛ i k'i fa tazil i k'i yɛrɛ minɛ i k'i yɛrɛ minɛ walaw an ta'adda bi asli shajaratin ko hali n'i y'a sɔrɔ parce que a yɛrɛ minɛ ka gɛlɛ a waati o a ma nɔgɔn dɛ parce que a b'a fɔ an bɛ waati min na sisan ni i t'i ɲininka ko i silamɛ i b'i ɲininka de e bɛ taa sira jumɛn na pour que i ka ko ka nɔgɔya f'i ka taa sira dɔ fɔ yalɔ an b'a waati la kɛra ko a ka gɛlɛ mais hali n'i y'a sɔrɔ ka i yɛrɛ minɛ o waati hali n'o ka gɛlɛ i n'a fɔ n'i ye yiri lili k'i ɲin gan a la yalɔ yiri lili jalen don cogo min k'i ɲin gan a la fo ka taa se i saya ma hali n'i b'o de kɛ i b'o préféré ka tɛmɛ i k'a fɔ k'i bɛ taa don o sira dɔw la a waati donc kuma in ye kuma nafamanba ye i ye ɲininkali min kɛ wajulikɛlaw bɛna caya taasiraw bɛ caya bon kumaw bɛ gɛlɛya kow bɛ gɛlɛya ni anw ta in tɛ maa si t'a kɔnɔ tɔw bɛɛ ye kafiri ye a kumaw bɛ caya i b'a fɔ maaw b'a fɔ cogo min k'u t'a dɔn u b'u ko min ka t'u jami o waati kira ko i ka i yɛrɛ minɛ mais yɛrɛ minɛ in kɔrɔ tɛ k'i bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ ça veut dire que silamɛya bɛ yen donc i bɛ to silamɛya kɔnɔ mais i b'i yɛrɛ kɔlɔsi wajulu caman bɛ yen a waati i k'a dɔn k'a fɔ a b'i wele ka taa tasuma de ma i k'i hakili to i yɛrɛ la donc o b'an don an ka kuma kɔnɔ i ye ɲininkali kɛ kuma min na ni madkhalu ye kira yɛrɛ y'a sɛbɛnciya k'a fɔ o waatiw bɛ na an b'a waati kɔnɔ bi n'i y'a lajɛ Cheikhna Kan wajulu yɛrɛ cogo a gɛlɛyala bɛɛ lajɛlen kɛra wajulikɛla ye bɛɛ lajɛlen kɛra dɔnnikɛla ye bɛɛ lajɛlen kɛra mufti ye c'est à dire wajulu diinɛ ɲininkali bɛ kɛ an bɛɛ la an ko an b'a jaabi min b'a dɔn min t'a dɔn tugun o dɔnnen tɛ wa dayɛlɛlen don bɛɛ ye arajow dayɛlɛlen don bɛɛ ye telew dayɛlɛlen don bɛɛ ye ayiwa wajulu dayɛlɛlen don bɛɛ ye min ka di min ye o b'o fɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile o kuma in bɛ diinɛ tiɲɛ o a bɛ jamana yɛrɛ tiɲɛ o a bɛ na ni tiɲɛni o a bɛ na ni fitinɛ o o si tɛ jate minɛ tugun donc bɛɛ kɛra i bɛ terrain terrain min yɛrɛ sago kɛ terrain de don donc o de bɛna an bila nin na ka na ni wajulikɛlaw ye au lieu que ka maaw wele ka taa hɛrɛ ma ka maaw wele ka taa alijinɛ ma u bɛna maaw wele ka taa jahanɛmɛ sira ma wajulu faut ka organiser ka prêche réglementer yalɔ jamana in b'o degun min kɔnɔ bi n'o ye extrémisme kɛlɛ ye n'o ye dɔw b'a wele terrorisme n'i y'a sɔrɔ dɔw ye maramafɛnw ta diinɛ tɔgɔ la silamɛya tɔgɔ la n'i taara o maaw ka historique lajɛ u m'a daminɛ ten u y'a daminɛ ni hakilila dɔw de ye fɔlɔ parce que ko in bɛna idéologie yan yanni hali ka commencer ka wajulu kɛ n'a ye bon a bɛna idéologie yan o kunbɛ cogo bɛ yen n'an donna o kaya kɔnɔ idéologie ta bɛ kunbɛ cogo di o bɛ yen n'a bɔra idéologie yan hakilila la a bɛna da'wi yan wajulu prêche yɛrɛ sira kan ka maaw waju n'a ye a tigi bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ na ni hakilila min ye o bɛ se ka mɔgɔ lase tatarufu ma ani terrorisme ma n'o ye extrémisme ye a bɛ wajulu kɛ n'a ye o fana kunbɛ cogo bɛ yen fo a bɛna t'o la sa n'a ma kunbɛ donc a bɛ se ka mɔgɔw lasɔrɔ a n'ale yɛrɛ bɛ se ka taa jigin fɛn kɔnɔ fɛn min bɛ wele ko terrorisme donc i ye wajulu ko min fɔ wajulu bɛ a étape la étape minnu n'a ma kunbɛ i bɛ taa sɔrɔ a kɛcogo yɛrɛ a bɛ mɛnw préparer donc k'u bila terrorisme ni extrémisme sira kan. An kelen ka nin faamu i da sera a kunbɛcogo yɛrɛ ma ni bana dɔnna fura kan ka ɲini bana la komi an ye bana dɔn sisan nɔ bana bɛ dun cogo min na farikolo la an y'o ɲɛdɔn i ka kumaw kɔnɔna la bana in kan ka kunbɛn cogo di a n'a kan ka furakɛ cogo min na n'o ye wiqaya ye an fɛ i ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna. Alhamdulilahi rabbil alamin bana in furaw b'a la
o de kuma in yɛrɛ la gɛlɛma yɔrɔ ye wa o de nafa ka bon kosɛbɛ parce que Cheikh na kan banabagatɔ pour que ka fura sɔrɔ a ka bana la aw b'a diagnostiquer fɔlɔ de aw bɛ a lajɛ ka docteur bɛ minɛnw d'a la k'a dɔn bana bɛ yɔrɔ jumɛn et puis bana fasugu jumɛn u bɛ analyse kɛ jolitaw bɛ kɛ dajiw bɛ ta fɛn caman bɛ kɛ ka bana dɔn ka décret ni fɛn bɛɛ dɔn donc n'u y'a décret dɔn k'a dɔn bana fasugu min don a bɛ niveau min na a bɛ daminɛ de la a bɛ cɛmancɛ la a ka jugu wa bana jumɛn don après u bɛ ordonnance kɛ n'o ye ka fura sɛbɛn k'a d'a ma a ka ca Ala fɛ ni a y'o furaw ta Ala b'a dɛmɛ donc nin fana ye bana de ye bana in i tɛ se ka se solution ma ka sɔrɔ i ma na ka a diagnostiquer k'a dɔn bana in bɛna cogo di yala an ye sigi minnu tɛmɛna an ye dɔ fɔ o la sababuya minnu bɛ nana ye min ye environnement yɛrɛ n'o ye biya ye sababuya jugu bɛ se ka na o kɔnɔna la ka a lase maaw ma fo ka taa se mɔgɔ yɛrɛ hali a kelenna a yɛrɛ ka lahaliya dɔw bɛ yen ni a ma faamuya ɲuman sɔrɔ a ka diinɛ ko la ale yɛrɛ ma kalan ɲɛnɛman sɔrɔ ka ko faamu a ka ca Ala fɛ a bɛ taa se ka yɛrɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔn kɔnɔ o y'a sababu ye wa olu bɛ kunbɛ cogo bɛ an bɛna se o ma donc min ye fura ye n b'a daminɛ n ye min fɔ n'an taara baara in ko in bɛ daminɛ ni hakilila de ye a bɛ commencer ka na hakili la idéologie mais a bɛ na idéologie la cogo min a tɛ na a yɛrɛ ma a bɛ na cogo di a ka teli ka na idéologie la ni kalan sira ye ou bien ihtikaku i ni mɔgɔw ka gɛrɛ ɲɔgɔnya voilà kalan sira o bɛ sɔrɔ programme éducation fɛ almanahij at-ta'limiyya fɛn minnu bɛ di kalankɛyɔrɔw la k'u ka kalan c'est que n'o ma lajɛ an tɛ se ka bɔ ko in kɔnɔ parce que marifa bɛ maa min bolo silamɛya tɔgɔ la u ka taasiraw ka ca Al-Qaïda o de dɔnna kosɛbɛ n'u b'a wele ko AQMI anw ka yɔrɔ in na yan ani Daesh n'u b'a wele ko État islamique mais mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ État islamique ni Daesh u tɛ ɲɔgɔn ye sira la u ka tɔn tɔgɔ ye organisation de l'État islamique ani mɔgɔw k'a fɔ k'u bɛ État islamique kɛlɛ o man ka kɛ kelen ye État islamique kɔrɔ de b'a la État islamique tɛ dɔwɛrɛ ye jamana min jɔlen don silamɛya hakilila kan o tɛ se ka kɛlɛ o ye silamɛya ka hakilila de ye donc tɔɲɔli t'o kɔnɔ foyi t'o kɔnɔ n'aw t'a kɛ a b'a fɔ anw tɛ se k'a kɛ mais ni maa ma donn'o kɛlɛli kɔnɔ i donna kafiriya hukumu bunakun kɔnɔ an tɛ se k'a kɛ an lafulen don o bɛ faamu mais k'a fɔ k'a b'o kɛlɛ kira nana n'o de sallallahu alaihi wasallam a ye Madina jɔ o de kan a ye Maka jɔ o de kan pacifiquement ka sɔrɔ muru ma ta marifa ma ta mais ninnu ka fɛn u y'a tɔgɔ ko organisation de l'État islamique toujours silamɛya tɔgɔ tiɲɛni différence min bɛ Al-Qaïda ni Daesh cɛ Al-Qaïda olu y'u ka kɛlɛ kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ bolo occidentaux k'u nana bin silamɛ jamanaw kan Afghanistan Sudan Pakistan yɔrɔw la o n'a ɲɔgɔn donc olu tun b'u ka attaque ɲɛsin olu ma kosɛbɛ mais Al-Qaïda t'a ɲini ka sigiyɔrɔ k'u yɛrɛ la ka dugu minɛ ou bien ka dugukolo minɛ mais Daesh nana wuli Al-Qaïda kɔfɛ jɔn de nana ni Daesh ye américains don américains ye intervention min kɛ Irak ni u ye nkalon tigɛ diɲɛ bɛɛ ye k'a fɔ ko bombe nucléaire bɛ Saddam bolo k'a sɔrɔ nkalon don mais u bɛ fɛ dɔrɔn ka taa bin a kan parce que u m'u sago sɔrɔ a ka jamana la ka se ka Saddam ko ban k'u sago sɔrɔ jamana in na u ye fɛn caman fɔ k'a bɛ ka terroristes dɛmɛ donc ko bombe nucléaire b'a bolo o kɛra an bɛɛ ye ne yan u yɛrɛ bɛ o vidéo bɔ k'a yira k'a fɔ k'u ka ɲɛmɔgɔ ye nkalon tigɛ bɛɛ tun ye nkalon dilanna de ye silamɛya contre la donc fura sɔrɔli yɛrɛ bolo fura sɔrɔli ka daminɛ kabini kalanyɔrɔ programme furaw sɔrɔli daminɛ olu la furaw bɛ sɔrɔ o la n bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la o kɛlɛ in kɛlen Daesh wolola parce que ninnu organisation ye bi minnu bɛ ka nin ko in drapeau kɔrɔta il faut que mɔgɔw k'u dɔn dɔɔni mais n bɛ bɔ a kɔnɔ joona Daesh wolola o de kɔnɔ mais Daesh ka baara différence min nana k'a ni Al-Qaïda cɛ Daesh b'a ɲini ka sigiyɔrɔ de ɲini a yɛrɛ la c'est pour cela olu ye état fɔ quoi Al-Qaïda état t'o la donc i tɛ se ka état fɔ ni dugukolo t'i bolo donc état islamique olu bɛ dugukolo ɲini donc u bɔra Irak u taara Syrie u bɔra yen bon sisan komi basigibaliya b'anw fɛ yan u ka maa dɔw bɛ Mali kɔnɔ donc a bɛna ten programme ninnu fo k'a lajɛ
o maa ninnu minnu marifa b'u bolo Al-Qaïda ni Daesh ni Nusratul Islam a n'a ɲɔgɔn ani u bɛ minnu wele Boko Haram o tɔgɔ yɛrɛ tɛ Boko Haram ye dɛ maaw de y'a da u la mais u ka tɔn tɔgɔ ye ayiwa Jama'atul Jama'a Liddawa wal Jihad Jama'a al-Islamiyya Liddawa wal Jihad mais mɔgɔw y'a da u la ko Boko Haram olu bɛ marifa ta ni silamɛya tɔgɔ ye ni thèse minnu ye c'est-à-dire ni hakilila minnu ye ni dalu minnu ye u bɛ dalu minnu fɔ k'o bɔ kuranɛ kɔnɔ u bɛ dalu minnu fɔ k'o bɔ sunna kɔnɔ ka marifa ta n'o hakilila de ye ka silamɛw yɛrɛ kɛlɛ fɔlɔ maintenant ni an m'an cogo dɔn i bɛ taa sɔrɔ o waati kelen mɔgɔw bɛ sɔrɔ kilasi kɔnɔ denmisɛnw minnu bɛ k'o hakilila kelen in kalan donc a bɛ na ni idéologie ye ten c'est pour cela fo jamana ka programme lagɛ kosɛbɛ donc a bɛ kɛ ni karamɔgɔw ka sira ye a bɛ kɛ ni madrasa tɔn ɲɛmɔgɔw ka sira a bɛ kɛ ni bɛɛ ka sira ye programme ninnu ka lagɛ pour que ka idéologie sira fɛ k'o kɛlɛ idéologie sira a bɛ na ni gɛrɛɲɔgɔnya ye mɔgɔ ko gɛlɛntigi mɔgɔ min bɛ taa ni hakililaw de ye a ɲɛ tɛ foyi la fo a yɛrɛ ka hakilila donc ale kɔni bolo tɛgɛ man ka di maa si ma ka baara kɛ ni silamɛ tɛ ka sɔrɔ silamɛya m'o fɔ u kan ka kɛlɛ de donc o ɲɔgɔnna hakililaw n'i gɛrɛl'u fana la kosɛbɛ a ka ca ala fɛ idéologie yan a bɛ jouer ka hakililaw kan n'a ma walawala ye donc o kɔfɛ o bɛ b'o la o bɛ na wajulu sira kan donc n ye solution fɔ programme ka lagɛ mɛdɛrisaw kɔnɔ donc a ka lagɛ fana jamana yɛrɛ ka kɔlɔsili ka bonya jamakulu minnu bɛ taa ni nin siraw ye k'u kɔlɔsi kosɛbɛ pour que u kana mɔgɔw contaminer ka caya mais n'an taara wajulu siraw kan fo ka wajulu organiser Cheikhna Usman wajulu t'o fɛn ye wajulu kan ka maîtriser kan ka k'i la a kalan i y'a kɛ a faamu b'i la diplôme b'i bolo i ye kalan kɛ yan i taara kɛ kɛnɛma a bɛɛ ye kelen mais a ka sɔrɔ i ye kalan ɲuman kɛ i kalanna mɔgɔ jolen bolo wa i tilalen u ye papier bɔ ka d'i ma min b'a i taskiya k'a yira k'a fɔ bi faamuya b'i la dɔnniya b'i la min bɛ se k'a to e yɛrɛ k'i da waga ka silamɛya maaw wele ka taa silamɛya ma mais ni o tɛ yen ko ɲuman don maaw tɛ gɛn ka bɔ a la dɛ n'a bɛ organiser jɛkuluw de bɛ sigi commission bɛ sigi bi ministères b'an bolo diinɛ ko kama donc jateminɛ ka kɛ commission dɔw ka sigi o conseil islamique bɛ yen imamaw bɛ yen donc commission ka sigi baara ka commencer ka kɛ wajulu bɛ organiser cogo min ni maa min ma se a niveau ma o tɛ bɔ a la mais o bɛ labɛn cogo di o fana ka sɔn formation ma formation in tɛ taa kɛ kɔ kan fana dɛ n'a kɛra ko k'a ka ɲi mais an k'an yɛrɛ kɔlɔsi dɔɔni an yɛrɛ ka karamɔgɔw bi yan an ka dɔnnikɛlabaw bi yan formation in bɛ se ka kɛ yan ka bɛn n'an ka diinɛ faamucogo ɲuman ye donc inchallah n'o kɛra an bɛ se ka kisi wajulu kɛcogo jugu kɔlɔlɔw ma min bɛ kɛ sababuya ye ka maaw bila nin sira juguw kan n'a tɛ na ten f'a ka na hakilila fɛ ka na kuma siraw fɛ après ka sɔrɔ ka se maramafɛnw tali ma ka ɲɛsin silamɛw ma ka ɲɛsin jamana ma donc nin tun ye waati koron kama fura dɔw ye ala kumabaw mais fura laban i b'a kɛ to a ka ɲi n ye fɛn dɔ ye Egypte jamana k'o ladege fɛn dɔ bɛ Egypte ko marsadu centre ba de don centre min dilanlen don pour la lutte contre l'extrémisme yani li mukafahatil irhab wa tatarruf mais scientifiquement dɔnniya sira kan donc o ɲɔgɔn centre bi an fana ka commencer k'o sɔrɔ donc o fana bɛ k'anw ka cellule anti terrorisme mais scientifiquement dɔnnikɛlaw de bɛ bila a kɔnɔ u bɛ brochure bɔ mɔgɔ ninnu bɛ na ni hakilila minnu ye pour que ka denmisɛnw entraîner u b'olu jaabi o n'a ɲɔgɔn inchallah o ɲɔgɔn centre ka ɲi an b'o sɔrɔ bi jamana kɔnɔ inchallah an bɛ Alahu taala deli ala ka an nɔgɔya an ye an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo Cheikh Abubakar Yakubu Dukure ni barosen nafama ninnu na an ka waati kuruna kosɛbɛ nka fura la kumaba minnu bɔra an ka baro in kɔnɔna la o ye kalan minnu bɛ ka kɛ denmisɛnninw kun olu kalan programme ka jateminɛ an ka wajulu fana minnu bɛ kuma ni diinɛ tɔgɔ ye olu fana ka layɛ maa façon jumɛnw don ani u bɛ ka mun de fɔ olu fana ka jateminɛ kosɛbɛ ani ni dɛmɛ sira ka kɛ fanga ta sira fɛ ka centre dɔw sigi sen kan centre min ni maa ninnu bɛ kɛlɛ kɛ ni hakilina minnu ye k'o hakilinaw ka jaabi jɔnjɔn di olu kan k'o kɛ gafew ye k'o kɛ kumakanw ye k'o kɛ jaw ye ka jɛnsɛn diɲɛ kɔnɔ walasa k'o hakilina ninnu kɔkari cogoya min na an bɛ segin an b'an karamɔgɔ fo Abubakar Yakubu Dukure ka wale ɲuman dɔn a ka nin baro nafamaba ninnu na an bɛ dugawu kɛ a ye an bɛ tila ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na ani aw ka kanu ma ka taa nin jamukan ye aw minnu ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka jamukan nataw jira an ni aw bɛɛ lajɛlen na
wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.